Slameo anga wala da belbelba anya bla yoro mina na Allah sona amba ta yoro la no sayyidina Alyou Asadullah Galibi aka Gasiwatou Karanga ni Allah sona ni anziki ko wulu la nay sayyidina Ali ka Karanga wulu vla Allah sona ni anziki ko wulu la nay wala daka anye ledu damba do mo woni Allah sona tarugo ngaja ani Allah wati min no ya ama an se ko yemye na Allah sona ambo kala aklu garse mana kemmi na Allah sona abnu lame akara foma nga maganyi nae ka so ga darura chamanye voyage bala yoro chamana o mon no ya sa nga wati min mana no ya ambulo na Allah sona ami do bola ni anzi ko wolo nae a fomma ko 7e épisode sayyidina Ali Karanga kara chogodi Karanga tara chogodi Karanga ko dona chogodi a dona ko fe wala jumeni wala jumengara nala sona niye obara sigi ko wolo nae na jarale amba ni ala fe sebi alami fanga be alamina doni tigi alami fanisiriya masa ani bonya masa kalangaya masa ani sebeya masa ami ala deli sigi ala ka ke dallu ani jin ani lahara ambe mini ala fe tigi tigi herela ala ko kanye ami sira toro mi jin ani lahara ala ka do na je anga jamana ala ka kulusuma jamana ala ka baski jamana ala ka kishi anga famu ala ko ke ladri anga donibo ya rabbi ala ko kariya kabo wali fengo ala ku kariya kabo faamo bulata ko awanga musu ala ku sosaballa ci wala ko ke maklelewe ala ku kala dirwe anga diw ala ku ke dugode amba de chamay dugo nyini papier ko geleya jamana ko fe ani bara ko geleya ani fana kalango furgo geleya fana dugo nyini chamam biya amba ke fana ku nyille do dama na ala sona yenga bar da men ba sabaka munye faida do ko fo ay kashati temenena woni ala sona ni ala wati wara no ya ma wati koro kama ngumi faida do dima faida mi voyage kala mo me nga bare jagoyi wal me ka bare moye wal me ka bare en tout cas i bare kala do dugu kono inana dugu kurala wal me nana dugu la voyage kura ibi do domi o shufe mina faida min fi ni yake tourner inti ba fi o imo be mina ka bo dugu ina fika bonai bonyani karamo bala faida o bala ibi kanu dugu befe dugu ma nyama be bi kanu dugu ma sabe be bi kanu ika ko mana wuli dugu la o busike wa itibo dugu kono fiu ibolla mulo ni o ledu taye sayyidina Ali bonya kama ni Allah sona mina dama emi yere tara aventure la wala emi nana malla me ka nga sigi kata franzi jamana dola ika barake yoro la posula ibi seddo mi sobali serjita ka yoro manga nyini mo manganti toro yoro mina meto manganti demise manganti yoro libéré mana sore fe directement inyi shinka alama isigi astaghfirullah ke okora ala ya fama shengeme ala ya fama no dafari fe ibi soli ka kira ka no Muhammadu sallallahu alaihi wasallam halla kad ya fa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim shengeme kira da kuma diga dondo shengeme wala biulula soli ka kira ka no dafara ibi koloshi ta iba fo ya wadudu iba wurdi shen wata ni aw mo flado aya sigi aka kanyowe ni mi wakale nga kodi aka farajo nga na e wata dafa be aya mwanyana aka voyage bike bunya kono karama kono kanu kono wa ka chala fa mo be fem na ba sura kono nyini ndama sayyidina Ali bunya kama ya wadudu shen wata mo ba ya kacha ngani sigira kono ni nyisha ma barjandere ni ya kebe dugu ma nyama bebi kan dugu ma sabe bebi kan
ubi deyla fana obu sego kiye okuma ya jando ala anya dama sayyidina nyada kama ndi wori ina fe nga mogo ba ka dola to me na be fayda nunga kanga koye ya ala sabandale do ala awti fuifo ala anga kola kwala take sabu awma aw tafo awma aw sabofo anya ala tadefo an ala kiyata sallallahu alaihi wasallam mogo darana o ka mogo sonanya o ka o ango fani mogo minni ala fe anya kwala ko ke andale mala sika fuita ala bandeme amma ni ala fe sebi ala minye ala ka andeme ya wadudu korle ko ya kanubanja masa ya kanubanja masa mogo tseki sona mi kan mogo tseki bismillah na mi kan mogo tseki duni na mi kan mogo tseki reswa na mi kan mogo tseki fo na mi kan mogo tseki tuila na mi kan foi tseki ke jena fo kan walla aw yo foye aw mogo te warla nga mogo be kanu mala sabu ni kanu kera febe bo kono ni ne ko mogo be buro warla e mane kanu ni wore ndi bita nga ni mogo jore kan kanu la ni nganu wo bi sore boloy muso bi sore boloy sanu bi sore boloy du bi sore boloy mobulu ne etage be bi sore boloy o kuma kanu de ba to be dia o ma nya ni ala fe sebi ala mi anya ni ala fa ala kan gon ala karamo minu fana de la kan tarku imbo kan mana imbo kaslamo la shu ka gani mayaka ka sayyidina ali ya bunya na valarira ka shirifu buya nu valari anga foli barkada wala nyimando amba nyeshi ulu baladilim wanda la sona anyi gazo mla yoromina inshallah na jarala ya amina ta yorola to gana. Le 7e épisode de l'histoire de l'imam Alyou au 7 blocs. Abonné Sayyidina Ali Asadullah al-Galibi. Galibi Dunga Waraba. Fatmata Zarawche. Fatmata bin Asaduddi. Fatmata Fa. Fatmata Moke. Fatmata Kulmasmo. Nous Sayyidina Ali. Aka Karanga Wolofla, ni ala sona ko ni anzi ko wolofla nae. Ibi jando la nyafi mi to ka fara yeso ka yoro do dima kana presi gazo e ngaja ngam to ka sera fara minunge kaydo ba kono faydo ba kono ibi fenja ma fa muslimia kunu islamia bi ani adama diara mi to ko do furgi ko dima ni faydo nam on cherche la protection auprès du Seigneur de l'univers. Namora e amitaka ni setigi Allah Ta'ala fe dabo nabakudu kabakolo wolofla masakodo duguma fara wolofla masakodo ni miya jabake ale wala ko kun fayakun naw ko abi minge ni ala maswatisi meni ala ko fe mako kefusa wala ko izara dallahu shay'an an yakul allah kun fayakun nini ala nyini ka fo mi fara ni ngeni ala mason atike meni ala ko fe mako ke ko yobane na contre les mauvais hommes. Ala gangi shi arama de jugu toroma nye chedre arama de shetana ka jugu hale jine shetana re o kema kan toro kema kan sege o mo jugu fama jugu o mo jugu donba jugu o mo jugu muso jugu o mo jugu che jugu o mo jugu de jugu ma daga de anya nyina ala fe sebe ala me taka ba wara fu itana ni ala te ala bi se kan daga ala kan daga. Non. Contre les mauvais djinns. Ala gangi shi jine jugu toroma. Min al jinat wa nas. Jine shetano toro ala ka duanu che. Naam. Et contre tous les maux de la création. Wanya nyina ala fe sebi ala miye fanga be ala mina ala gangi shi je dave betoroma. Je ani la harafa. Ay fongo fenda no be ala ka dani kono. Ani ala taga deli kabo betoroma. Ani ala ka dave nga glale sabu mogoy ala ka dave ni mais moto te dave ni de moto e dave ka glale o de moto ala ka dave mogoy ala ka dave nasare ala ka dave farafuni mais qur'an mi bla wuna o te ala ka dave ni o ala ka dave njashile ka hakli fitini hakli jashile ka fenglale ni ala te foi tira do na toro je ha ani ala deli sebe ala mi fanga be ala mina
ala ka douana gelew na nyanu che non. Après, nous commençons par le grand nom de Dieu. Namura anya zizini Allah Ta'ala to barkale. Allah Ta'ala to korotale. Allah Ta'ala to barkama. Non. Le Tout-Puissant et le Sage. Doni masa fagantigiya masa korobay. Faga bebi segi ala de bulu. Dieu famo e tiendo. No yanga police na nga gendarme. Ananga ministre nanga président famo do. Anga duguti wo nyamay almama wo nyamay. Mais ce bébé ala yebo do man ben. Tuma mina ni blala sa esgara la. A iba do yoro la ko ja seni fanatigi ala de. Iba do yoro la ko galo inti siga fo iteme yoro la. Iba do yoro la ko mo tisega mo do ni jigi. Sebi ala de. Fa bi ala de la. Boli te se fena. Joti se fena. Ni boli bi se fena tige jiri kuruwe. Mais boli tigi bangena ka boli tigi marla kuma ambe marachugo amba dezola ni ala ka sebe boli maso mo shiye ki toy nashima mu anshilay docteur ma pigiri ka anshilay fura karabala la fura makon kon parce que fema doana mais ala sona ka fanisiri anga ka anna dugukolo ko chugola e so la ka jele glan mu fe wala ma famo fe wala to fe ko jele takade kala ka ta kungola ka jiri tike ko jiri de wele ko ka alay ko e joy ko e boli mais ameni ni nga boli sona e jiri min dige o jiri joni e jiri mlay wa jiri mi dugukolo mi nga o dugukolo e joni mlay iba do orla ko boli sona ya yere malasa wala ala ko Allah est défenseur de ceux qui ont la foi. Il les fait sortir des ténèbres à la lumière. Allah Ta'ala a la dernière fois zukun koloshi bawe. Abi bona Dioila kanana yelela. Ni Allah mamin kana bi ala foi. Et à ceux qui ne croient pas, ils ont pour défenseur les tagui. Olu zukun de be jine shaitan au boulot. Non shaitan ko we. Jine kafiru cheni kala au boulot. Qui les font sortir de la lumière au ténèbres. Obi bonu yele la katani ou Dioila. Karanga bika kuma ba fo ce sont les histoires. Odon karamo do la dimine bika kuma. Ko jine kolo sedna le jine kolo minge no biruza talami ko chete. Ko politique. Wa mo mi ngo sedna le rete chen. Abo sedna le ka mu mege chen o tikibulu. Mo mi ngo kira so mo ko e galoe. Abma kira so mo ko bi munge ko bi jenowe. Ninte kele ko yere. Kourane ko ine chania ka huwa l'abtar. Mohamed, celui qui te hait sera certes sans postérité. Aslamu alayhi sabali. Nous ko sey na le ka dine kolongo ko ngalodo. Afo aho. Sey na le ko re kere galo lu fe. Mo ko bu mo yo ke galoe. Mo ko sa mo yo ke galoe. Ah, opma. Na fro ko e fon fenge bunyani karamana o be ke galoe. Ala gangishi na ko fro ko sey na le chen do ke ba fo chen. Olu ko ali ko re galoe. Mais na ko fro ko ali e dazo ko do ni chen do ke ko ba fo chen. Ko e mano ko de. Slamo fa anga sigile hakli. Nanye islamé histoire ko laje. Fongo se me ga ke biba be fa. Ni ofo. Kuma do ba ka gele. Na kuma do be na ne kuma do. Kira sallallahu alaihi wasallam amode Hassan wal Hussein ubutu kana kirafu sallallahu alaihi wasallam. Ay kuma famule misaka ka Allah. Kira ba bolo boka bolo du bolo. O bi sahaba be fo. Mais sahaba kele me sahaba chegele do be. Yore nanti moto fo karamo bado. Na yi bolo bo flanu no fo tout son abolo. Sahaba gele mo kama ya Rasulullah. E mode o mina o bi be fo ne ne ndaga bo tout son ndaga mene. Makulo. Créer kulo shuli doni aya kun korta. Ske kire so la ka fo ako de do no wolo efe o de bi na ni de no va. Inde no se ka grela. Cheyi saba boy
o do silamɛ ɲuman don mumini ɲuman don a ko ya rasulullah min ma yala den a wolola wa kira ko a ma wolo o yɔrɔ bɛɛ a wulila dɔrɔn a taara so ka muso bɛɛ furu sa a ye bɛɛ labila pour que a kana den wolo den min bɛna kira somɔgɔw tɔɔrɔ a ye muso bɛɛ labila ko a banna ni kira kun ka wolola a tun b'a den fa mɛ kira ko den ma wolo o la n y'o fɔ ni ala ye fɛn min latigɛ jɔn kan o ti dan kɛ an ka jamana politikimɔgɔw bɛ fɛn min na jamana kɔnɔ bi an ka jamana faamaw bɛ fɛn min na jamana kɔnɔ bi an ka jamana mɔgɔw bɛ fɛn min na jamana kɔnɔ bi i b'a dɔn ko ko bɛ yen dɛ wa i b'a dɔn ko kunun ko tɛmɛna dɛ ni mun ye tuma min ni nin kɛra o kira sallallahu alaihi wa sallam a tora nin kɔnɔna na cɛ ɲa ka muso furu sa kira fatulen kɔfɛ a bɔgɔri fatulen kɔfɛ tuuru nana se Seyidina Ali ma mana surunyana min kɛ cɛ in ko ale bɛ kɛ silamɛya ɲɛmaa ye ɲɛmaaya ɲini ma nɔgɔ dɛ ɲɛmaaya ɲini mana to ko kɔrɔ o y'a tiɲɛ de pewu sabu ɲɛmaaya nafa a bɛ ɲɔgɔn faa a bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya a bɛ ɲɔgɔn daga ka ɲɔgɔn kɛ maajugu ye ala ko tɛ fiyewu a ka haramu ya cɛ in ko a bɛ kɛ silamɛ ɲɛmaa ye Seyidina Ali tile la k'a ma jɛni Seyidina Ali ka ɲɛmaaya ye o kɛra min kɛ silamɛw ko la karisa i tɛ se ka kɛ silamɛ ɲɛmaa ye i cɛ ka nama muso t'e bolo e bɛ k'o cogo di o yɔrɔ bɛɛ cɛ in wulila a ko silamɛ ma wa n'o don a ye muso di yan nka a ye muso di yan muso min tɛ den wolo fiyewu muso min ka kɔrɔ a tɛna den sɔrɔ bɛɛ y'a dɔn a tɛ den sɔrɔ a y'o di yan silamɛw a ye kuma in faamu dɛ o ye muso ɲini ka di cɛ ma musokɔrɔba don bɛɛ y'a dɔn a taara mini posi la a tɛ se ka den wolo fiyewu a ma muso in da muso ko kama dɛ a y'a ta de pour que n ka kɛ silamɛya ɲɛkun ye n karamɔgɔw b'a tigi dɔn a ye muso in furu muso in furula dɔrɔn kalo kelen muso in garisɛgɛ sɔrɔ o den de wolola ka na kɛ sɛtanɛ ye Seyidina Ali kilela diinɛ farala fila de jamakulu bɛ cɛ in bolo jama bɛ Seyidina Ali bolo Seyidina Ali ka jama ko Seyidina Ali ye kalifa ye ko kira de ye ale yira an na minnu taara u ye ale de yira wa ale de ye kira somɔgɔ ye an b'a nɔfɛ minnu bɔra nɔfɛ olu ko o tugura dɔ nin nɔfɛ olu ko dɔ nin ka kɔrɔ ale ye ko bi ma dɔ nin kɛ kira nɔfɛ k'a ka kɔrɔ ale ye olu tugura o nɔfɛ o de wulila ka jaabaw kɛ Seyidina Ali gɛlɛya bonyana tɔɔrɔ bonyana ɲani bonyana olu de amadu ko bi Seyidina Ali kan o k'a sɔrɔ u bɛ seli Ali bɔra Maka ka bɔ Madinɛ ka na Kariba Kufa Irak tɔɔrɔ bonya kojugu fɛ ale de ye jafa labɛn jafa juguba ale kama jafa si bɛɛ sahaba wɛrɛ bɛ yen o ka laɲini ye min ye Seyidina Ali o nin cɛ in o ko k'u fila bɛɛ fa silamɛw ka se ka bɛn olu de fana bɛnna ka fana ka délégation bila délégation dɔ ka cɛ in fa dɔ ka taa Seyidina Ali fa bon min taara k'a bɛ taa Seyidina Ali faga misiri kɔnɔ o sera k'ale fa délégation min nana k'u bɛna cɛ in fa o ye cɛ in suye cɛ ma fa nka ale ka laɲini kun ye cɛ in fali nka a ma se k'a kɛ o kɛra min kɛ Seyidina Ali fagara cɛ in ka jama bonyana pour que Hassan Hussein bɛ ka kɔrɔbaya olu kana n'a ka fanga dafiri a b'a dɔn ko ye mɔra sirifiw fɛ yen ko ye min laban ye pour que olu kana na ko in ta tuguni a ye mɔgɔw bila ka Hassan abandonné n'a ka janfa ye ale de den wulila ka taa Hussein kunkolo tigɛ Karbala silamɛya kun n'a y'a lajɛ a b'a faamu han ɲɛgoya ɲini mana don diɲɛ ko o ko la i jigin fagali b'a la fɛn bɛɛ b'a la bon nin nana don diinɛ kɔnɔ ka diinɛ tila tila u bɛ seli ko b'u ka sa mɛ u tɛ kira fɔ u tɛ kira somɔgɔw fɛ i tɛ se ka foyi fɔ o bɔnna ye ko Seyidina Ali y'a kɛ ko b'a fɔ o tiɲɛ ye hali ni ko Seyidina Ali ala ka ngɛrɛngɛ misiri a b'a fɔ o tɛ tiɲɛ Seyidina Ali Imam Ali ala ye mujizaw k'a la ni kabako caman mɛ ninnu ma sɔn a si ma u ye Seyidina Ali denw fa ka mɔdenw faga fagacogo bɛɛ la
ala falisiriyala Seydina Ali ka a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye den 30 ani den 2 de sɔrɔ den 30 ani den 2 Imam Ali y'o de sɔrɔ den 32 a den 32 cɛman ye den 14 ye musoman o ye den 18 ye Seydina Ali den cɛman fɔlɔ o de ye Al-Hasan radiyallahu ta'ala anhu a den cɛman filanan Ali Hussein radiyallahu ta'ala anhu a den cɛman sabanan o de ye Mu'zinu ye ala ka jɛ bɛ Mu'zinu ma a den cɛman naani o de ye Muhammadu Akibaru ye ala ka jɛ bɛ ale ma an yɛrɛ b'o o ɲɔgɔnnaw tɔgɔ d'an fɛ yan ko Maduba Muhammadu Akibaru Maduba a den cɛman duurunan o de ye Abubakari a ye Abubakari tɔgɔma da a den cɛman wɔɔrɔnan o de ye Abbasul Akibaru ye ala ka jɛ bɛ ninnu ma a den cɛman wolonfilanan o de ye Usmani ye a ye tɔgɔma da a den cɛman seeginan o de ye Jafaru ye dɔw yɛrɛ y'an wele o don k'an ɲininka ko Jafaru est-ce que ko Jafaru tɔgɔma da ka ɲi n ko Jafaru ye Seydina Ali den tɔgɔ de ye mɔgɔba tɔgɔ don mais fo mɔgɔ de k'a faamu i tɔgɔ dara mɔgɔba tɔgɔ la n'i ma mɔgɔba wale kɛ ala bi ni tigɛ k'i don jahanama kɔnɔ bɛɛ ɲɛna mɔgɔba tɛ se k'o bali tɔgɔmaya ye jo ye an ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ na yan ani kanu yɛrɛ ne ye n den tɔgɔ da mɔgɔba la mɔgɔba kanu kama n bɛ se ka nafa sɔrɔ a la diɲɛ ani lahara mais n'i ye tiɲɛni kɛ ko n tɔgɔ ye Madu ala b'i digi jahanama kɔnɔ i tɛ kira Madu ye i Madu de Seydina Ali den kɔnɔntɔnnan n'o ye cɛman kɔnɔntɔn o de ye Abudulahi ye Abudulahi a ye kira fa tɔgɔma da Abdullah Seydina Ali den cɛman tannan o de ye Muhammadu Askaru ye ala ka jɛ b'o ma a den cɛman 11nan o de ye Yahaya ye nabila Yahaya ibn Zakariya a Yahaya tɔgɔma da Seydina Ali den cɛman 12nan o de ye Awunu ye ala ka jɛ bɛ Awunu ma a den cɛman 13nan o de ye Umaru Akibaru ye Umaru Akibaru a den cɛman 14nan n'o ye den cɛman laban ye o de ye Muhammadu Awsatu ye ne ye Seydina Ali den cɛman 14 ye ninnu balola cogo di ninnu sara cogo di u fagara cogo di ni mɔgɔ min y'o histoire dɔn ni fɛn o fɛn fɔra Seydina Ali ma juguya la i kan ka dɔn ko y'u ka so fɛn ye maa ni bɛ maaba nɔfɛ fɔ jɛkaw ye o ye tiɲɛ dɛ u ti s'a la u t'a to yen ala ka dɔn n'u cɛ Seydina Ali Asan Galibi waraba denw ka waraba Galibi denw ka waraba denmuso 18 Umu Kulsum Kubra ala ka jɛ ba ma Zainabu Kubra ala ka jɛ ba ma Wurgiyatu ala ka jɛ ba ma Umu Hasan ala ka jɛ ba ma Aramlatul Kubra ala ka jɛ ba ma Umu Hamiu Umu Haniu ala ka jɛ ba ma Maimunatu ala ka jɛ ba ma Aramlatu Zukura ala ka jɛ ba ma Zainabu Zukura ala ka jɛ ba ma Umu Kulsum Zukura ala ka jɛ ba ma Fatumatu ala ka jɛ ba ma n delila k'a f'i ye kuma tɛmɛna n ko Seydina Ali den tɔgɔ ye Fatima o y'a denmuso Fatima o ko ye a 12nan o Mamata Kadijatu o 13nan ye ala ka jɛ b'o ma a 14nan Umul Khair Umu Hɛrɛma Umu Salamata o y'a 15nan a 16nan Umu Jafar ala ka jɛ b'o ma 17nan Jumanata n'o ye Jumanatu ye ala ka jɛ b'o ma Takiyatu 18nan ye ala ye Seydina Ali a garisɛgɛ nin den 32 la a musoman n'a cɛba bɛɛ fagara juguya ni janfa ni t'i fɛ o kɛ na n bɛ to ka fara ye ka yɔrɔ d'i ma le clément et le miséricordieux an y'a zizini ala tɔgɔ barikama ye hinɛ labɔlen tigi ni hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed namoro ya mi solli Seydina Ali burankɛ kan n'o ye Muhammadu ye sallallahu ta'ala wa sallam an bɛ sɔli nabi rahmati ka taibati harisun alaikum an bɛ sɔli a kan naam
Le premier et le dernier des prophètes. Kiram ye kiram fulani kiram labai. Hasanu moke Usaini moke kodo. Fatmatu Zahra fa ami solaka. Ani mogo minnu tugura kiram ale barima kele ami solu beladileka. Islamu namora isa. Anya blaro mamba tawrola. Gasiwatou Karanga tumamina dawati ko tumamina kira sallallahu alaihi wasallam tumamina ni ayinyi shi sahaba uma ko nunun de bele ko noy asfatu bin shamaki tale ko aye sayyidina li mangutu kawmunu vo o be ko fe ayinyi shi sahaba uma ako o cher musulman uni amas ako ya islam jama kulum minum fara le do nyonga sa. Je vous demande, mbi aw nyininga, mi nyingalike awla, parce qu'il y a beaucoup de voyageurs d'entre vous. Saboko jabokala ani tamakala chama bi jamachala. Noé misalla Umar Umriyata Domriyu, ani Abdul Ansel Juwaniyu. Tamakala chama bi awchala, kira bi faka kesho pozo. Sabo malku gudamuka ko faraka cheduya, ka foka gelea. Foka bekonoga o kira ni sahabo masa comme tamakala chama mewchala jago kala ba chala voyage kala bo be jama chala o kuma ne foka ni nga ne kira ka sahabo bay Umar Umariyata Domriyu ani Abdul Ansari Juwaniyu ndela go fi kuma chamana ala ta beke makli ni sahabo chefla ni o ci sisa ka boya kata segu yalanga kla wajulo utaka na sisa comme fait make c'est là ala ko yetama gunu duma billahi kira ni sahabo matuni yoroshi numa kira jigitu gunu se mutama ko dum Abdul Ansari Juwaniyu ani Umar Umariyata Domriyu nunun de la ka foko mogo de la ka wuli ka tama kle saba su saba 72 heures tama ma jofio ko lu de la ka wuli wula da ngale lazar sal ko fa ni fadri ja ko sero tikum c'est là sama do kuma ko jina sawara ko c'est là ala ka gunu do ni ala mi ngami auto hasbi bonana ngo beni so bendo beni ka boya tarodo mais on day no ni ala mi ki enti jena e fonga boshila eni ala be kella de eno te senya la ga boya bay Umar na ga boya bay ngo kre wele ay na ya unana kre kuma mi che do foye kono che ko ala ka klebo klebi fe ko klebo way mi che do foye no che no ko ala ki do arjanna ki do arjanna na mi che foye o che ni sella ko fe ara kam fla kiti jeni abe jama chala ala ni mo mi dugo ke na to ko ala ka kam ko la ba mais c'est dans le toy avoir toy crema refo ay jeni fo ako ay mo toy chewre amobla ni ala sora na sigi waraka mo chay ndo fo ni mo mi ala wole na toy be ko la ko fala ka ke ko ni ala wole na toy ko la ba ke mo stella ko fara kangale ibikishi ay mo chala mo ta jatire mo anyere ya jabi ka korbo na nan daga ja alai ka wele ka ala wele ka fo alai ka sakama fala ka ke amu fem la nyoro inela amata worla créer un islam non. Immédiatement un musulman s'est levé. Non, il dit qui d'entre vous? OK. Kira ko worla sa sahabo ma ngono doli qui d'entre vous Dieu ne m'a aula min de la kassia chez a été ici une fois. Dieu ne m'a auti mo kulula min de la kassia e malku gudamu ka yorola shenkle ni masaka kudamu Dieu ne m'a aula min de la kassia aga doni lakale anye malku gudamu aga cheni na olma ka fatigela anga dodo mami ni créer pour moi ça beaucoup tamakala chamambia oh non. Immédiatement un musulman s'est levé. Du nom de Abdul Ansari Juwaniyu. Min dogo Abdul Ansari Juwaniyu o chendra hanga ale bi tamo ko sebe opma ale be ko do Abdul Ansari Juwaniyu Abdul Ansari Juwaniyu ko chamando le nganga ta dole nam et dit ale girna ka wuli ako je jure ngalena
Je connais très bien la localité de ce roi. Wallahi, mi masake nga yoro do koso. Wallahi ngalena alala. Masake boy mbaka yoro. Mbaka kabla do. Mbaka yoro do. Wallahi. Non. Je connais très bien le fétiche de ce roi. Ngo wallahi mbaka boli bayndo. Aka boli, aka joyi mbado. Non. Comment il l'a pris et comment il l'adore. Mba ta chogo do afe, mba bato chogo do afe. Ne ba do da. Me boli nta chogo do. Nya ta kundo, nya bato chogo do. Non. Je connais très bien ses disciples et la limite de son pouvoir. Wallahi mbaka kalando ndo, mbaka chedo ndo. Mbaka keleche ndo. Mbaka fagatiya dado. Mbaka sedado. Wallahi mi chendo. Mais j'ai peur d'approfondir l'explication pour ne pas troubler les musulmans. Ah, niya nyafo anyere reka slamo kanna sa. Slamo jakanna tike. Nitabe masaka ndodre. Mbaga boli tachodo. Aka boli sonjugo mbado. Jama mabromo hagado. O jama reka capacité hakaya nyudo. Ngazira me fen volla niyafo. Slamo jakanna wi. Slamo kanna sa. Naam. Le prophète Mohammed, Père et salut sur lui, a dit. Sallallahu ta'ala wa sallam. Ni kira to ko fabi soli kira ka daju goro. Sallallahu ta'ala wa sallam. Naam. Ah, le fils d'Ansil Diouni. Agoya Ansil Diouni de. Réexplique un peu. Wallahi ambi fega nyafore doni nganya sa. Kana sega kana sa. Nyafore doni nge. Naam. Ce que tu connais. Il fait mindo. Dis-le. Au foyer. Je jure. Ngalena. Avec l'accord de Dieu. Ni alaka deme. Ani alaka jewi. Nous les croyants, nous n'avons pas peur. On slamo, on ala denebo, on mumnu, on masra, on disra. On nyebe mina wa ngabruwe. Sranti. Non. On peut mourir. Wallahi ambise gassa. Mais sranti de. Abdul Ansari Diouni nyefol kanye. Ambise gassa grande srande. Abdul Ansari Diouni diemena koy, mais mo min te dien ko kala mo te dielo. Note Abdul Ansari Diouni we saba mi abi ko kala ma abi kira fe chena wa abi baraka islamia kono n'importe comment bare bashabe. Mais yana ke islamé Abdul Ansari Diouni ko e flomande. Ni namara toba gushiri kala babarak manaye. Abi masaka woni don babbo ko woro franonga ni politique américain kasta. Ku ndene ko woro nakata. Ni Abdul Ansari Diouni ni na kumbena na kuma damne ni ala mendro ka bara chena abi ka febe mine kata Abdul Ansari Diouni bi sotigi de naga so anaka mine be ka lajo ka kuma febe jega mine be ni soko ka dama kata an yaro fe o mo be ko flomanu anga nu istro ay ibo do clip bege titanya kana ko nga fe ala ka do no ci mais créer ale bo wala bala avec Dieu fait diamangala ou à travers fait diamana non en ce fait le fils d'Ansil Diouni dit yorobela ko karamnge Abdul Ansari Diouni ko tu sais prophète Mohammed ya alaga kreba kalama ibad do chugayamna le cas du grand infidèle est une grande chose aka do ka fo ni masake bay ni kafri bay nga ko ko bodo de ni kafri bay nga ko bay ni ko gele may dre non. Le roi Koudam, après avoir regardé les fétiches des Arabes, ceux qu'ils adorent sont différents du Dieu Tout-Puissant. Son âme lui ordonna de se faire un fétiche en fer. Na tara ni dafle ko boli boy abastro jiri abata ni dafle o boli boy o jiri kuruwe abeni dafle o boli boy o gre abeni dafle o boli boy ay wonne o fawre mais are de nani sigi ki miri mana be bulula fesh be bulula fo nege ni de adama sa ko halika bollo gla negala
Après la création du fétiche, il a construit un grand temple pour le fétiche. Il a orné la toiture en aimant. Oso Yoruba labeni ayo Yoruba bili ni negatalaye ema ayo ken negatalaye ema aya bili sabela beke ema. Non. Il a mis des aimants vers le bas. Igaro ka kila ka negatala fano ema ay ema chama bla duguma ko kena fo akaro ema kara beton ema kara karoui negatala. Non. À droite et à gauche. Il clôt major. Konginingala. Aye ema kurubo blankiningala. Bulinginia va faire. Anmangala la fana. Aye ema kurubo blano negatalambo. Ah. Qui attire ensemble le fétiche. Ah, oui, diable ça. Et ema kurube so béton là. Ema kurube duguma. Ema kurube kogola ngini numani fabela. Kabuli bla o chamanjala. Nima samangata yeve. Nimba sama kata yave, nimba sama kata yave. Boli yere bito, abe suspend, abe to milieu là, ati fangi strobli. Beba sama ate foi là, watibi. Ni yere ema kurubata. Kalamu taga gerala, sita. Aba sama gerala. Bon ni ema ke fly, wala ema ke nane kalam bla chamanjala. Lamu be glo ni ema kuru kabu, ema efa kabu. Lamu be glo atibi, wat sita fangi fe. Non. Le fétiche reste suspendu au milieu des 4 aimants. Oh, diable, ça. Kouboli, qu'on est mis tout ça à glomé, negatala nane nyonje. Emma côté nane ben nyonje, avec Chamandjala juste. Non. Le fétiche est façonné par des matières du sous-sol. Aguakado, Koninga Boli, Akaboli labe, mais. N'envolement fait, on a qu'à Dougoro. Dougoro, n'a voulu qu'à Kakaboli labe. Keme kaka boli labe ni ulu boli labe men ni emay boli labe men nege oh men nege de motede wa keme ka awa ema akeme ka ema bla fa befe no hadiru hajaru akeme ka hajaru bla fa be hajaru miznatu akeme ko bla côté belano emay o boli yere labe ma fa labe njumina ni dugu jugoro na fulu sama non. Tel que l'or. Il n'a pas sanu. A kema ka boli la beni sanu. Sanu be boli fado fe. Nam. Argent blanc. Wori je be boli fado fe. La ben jogo karangare na nam. Diamant. Diamant be boli fado la. Ya ko tu ali burahani be boli fado la una nyona chama. Na vole ma fon dugu dugu. Minu ngilingili banga dugu kile joka ba piu. A kema ko ni chama du boli na. Ka labe. Labe jogo karangare na. Il a réparé une grande chaise magnifique. Igado kay sigla jeji bele bado labe fauteuil bele bado. Sigla bele bado. Fauteuil nyarama bado. Non. Attaché par les fils dorés pour le fétiche. Ah, akema ka olu siri. Okema o siri ni na volema foni ani juruwe bolinye. Akema go siri sanu. Ani fɛnw sanu yɔlɔkɔw de kɛmɛ k'o siri o sɛjiw siri ɲɔgɔn na k'olu siri ɲuman na boli yɛrɛ ka sigi la o non. Une grande porte et des jolis rideaux. a ko i k'a dɔn ko a kɛmɛ ka daba labɛn porte ɲɛnamaba labɛn so in na ka yirido ɲɛnamaw bila porte la n'o ye da la boli ye. Il a fait des lumières très jolies en haut de ce fétiche. Igaro ka keme ka yelumbla yele munun chekani ube mene yele munun be couleur bo na fo jeu de lumière en fer akeme ko lu bla boli save olu be yelo mbo yele munun yara shini shite Cheick Ali. Non. Et les a attachés par les diamants. Kakla ko yele nunu fana siri ni diamant nege loko sanu nege loko burahani nege loko na voluma fait de mon keme ka fait là-bas. Non. Les lumières s'allument par des huiles les plus jolies.
ako yele no menani ke menani min chakai no e o be mene mi me kebe mene me mana mene mi suya bo ashini shitikli. Il a construit une autre grande maison. Au kofe anana so bawere jo so brebere bawere ayo jo. Une maison fermée. Ako so min natbuledo. So min tuledo. Le toit de cette maison est modelé en bois, puis le mur. Puis le mur. Et le bas en bague de baobab. Abi kado ka keme ga so laben tuko Karanga ina. So in zavelo keme jiruwe. So in ikado adu mala keme ziraw ni denyewe. Keme ka navuluma fe fana do sola. Savela chekany o keme jiru labene du mala keme zirawe. Zira so me kula ko tede zira mimbe ni abakram. O zira keme ko labeno laben tuko chenyina. Ni ay fa be mana. Ni yele jora asuka ol ma fonga fa be mene. Nam. Et construit une autre maison à l'intérieur. Aglalaga sowara jo sokono yokun o sokono ka sojo sokono. Nam. De même façon. O chogo kelela ka o sowara jo sokono o chogo kelela ko o bilike yiriwe. Awa ka dugumala ke zrewe. Ka o labe ka sodo sokono. Nam. Ainsi de suite jusqu'à cette maison. Ah quoi yeso do nyongono ka so do nyongono fo sowolo la. Ka du bolo vla do nyongono. Na yeso joga boya fo gotronda o yeso kle o so kle kono abi so wolo vla njo kono ka dore jo ka kle ka dore do kono ka dore do kono ka dore do kono portu ba bela do na ba kle bela ibi dakle yele kaddo sora kono kaddo sora kono kaddo ka bo bili nyon dala fo wolo malko buda. Non. Le fétiche se trouve dans la 7e maison. Akika do akema ka boli bla asolo vla na kono. Boli yere bla me solo vla na kono. Boli bla me solo vla na kono afa. Non. Il a fait des ornements sur ses chambres. Wallahi akema ka kaboko bo ke sonu ngono. Ka yoro bo labe, ka yoro chenyun labe, ka yoro fale vale ni dona dokono ba fo no ko nyona tala ni na do do ba fo no ko nyona ti fo na se laba la sa ayra bi fe mi mato no boli akema ko boli mla yinno no arabu man yiwe akema ko bla wolo bla na kono ono ka sigla ndaga bana anaka yoro chenyi shibe tado mo yo klike malakul gudamu ya klike comme fo makay hali bi ato wate blere ni kalamba bote malma ga chusma ite fuyi la wa ite fuyi la ala de fenyi wa ala de bisi ibrebe masage chamande bana ya comme ke setri chamande bana ya comme ke a chusma malukulu gudamu ya klike kaddazago ni chinuke eka solo vla nyoso kono je kono bi abi yoro men no kabe ne mai mamere abma ka boligla samla ka boligla jamana lulula ali marjanina yakutun burhanula ka sheji ka bogo mo gla sheji mu jebe unyona te sorla malku gudam ko yemo ya be miri nay fe ya balaje utasi ga mirala abisugo fangele kopie chuko di ka fale ni ya ita do fi politi mo bakunu no feret ye oni o fodro mo mer bi jira politicien non politi korote ko mo fala politi korote ko jamba o bisuga yala o politi duwe me feret gi mi ngono na e fon o fanyi bolo no chakai avec le kata sigi ka mi ale bisuga ni façon de mayola ne ere na benekta do fi ko ni ga fe kopie de baket Sur le soleil, l'air alimente, les lumières se propagent à l'intérieur de cette chambre. Oui, c'est-à-dire. À Québec, on est blanc. So savela ni. Bolo vla de le mayo, aéro bébli. Quand on est blanc, savela la. On veut fola savela la. Quand flana savela kreti.
ka sabala sabala keti ka nani na keti ka duru keti ka woro keti ka wolo flana keti obma ka wo bekle nyo ma shengle ni kle bora kle mana se kunyala dron kle bi jo o wuli ka ka jigi lumière yele bi siga mene fa be ayera ma automatiquement parce que mana no stanu no yakutu no burane no ani warje no mi mana kle bi yele o ka mene o ka éclairer o ka foga yele ke ka so fa be fa are bayi anga torso kono ni datu ni wori vitini me torso la ni clé sera safe o woni vitini yele bi do sokono ire bi yele hal ni datu lelu obma no kara nega o ka ino ci taso ka o chama mbal laben ko chenyuna fa be ke yele ka so yele mamana. Non. Et chaque gardien se remplace permanemment. Wakama ka gardien wolon vlambla olu be shuni clé. Ubunyo valenga ka fo gardien te bioté. Gardien wolon la. Ubabulu. Akema koluta. Bare photo la sunu gardien luko. Non. Lorsque le roi venait lui rendre visite. Ya Rasulallah tumamina ni politiki bay no masake ni nabi na boli laje nabi fagana ni na bolika nam il les a menés à la première porte ni mogo mi fagana boli laje ubina da folo la jusqu'à la 7e porte ubina da folo la ka ni olu fe o ka dale ubiteme ka taw chugula fagana si da wolu vlanama ka soroka do bolika nam. Il constatait que ces maisons devenaient de plus en plus belles. Wallahi sirala iraba yini duna folokono o chekay iba yi kabala ki dema ni nyona iba foye foite bli jenable mi ngani na boro folla ni na flan na ba foye ko ngani korole ainsi de suite na tarate fona wulu la ne ba foye ko yamane ko fe bien shaytan betide na rabbi yori labe shaytan ba de ma ferol ninganga keta non. Au fur et à mesure qu'il avance. No kera obita o chola fukata se ko yoroma no ye kotiki rabe yoroma Arrivé au lieu où se trouve le roi Koudam. Mamina no na se masaka Koudamu ya ka yorola sa no ye masaka rabe yoromina masaka ba malakul Koudamu abe daga mi ngono sa mamenu serai nam. Il trouve qu'il est assis sur son lit. Ubina soro asigime akamakla lit fauteuil c'est son lit. Ubina soro asigime akaglanga sigi chuko nyumana no yaga sigilambay encerclé par les soldats. Uba ye gardien ni police ni gendarme ka famna do kema ka akoloshi ka kuri ka datu net hale yerati boro ye masaka labli masaka rati kalasa gardu kema ka kuri. Non. S'ils approchent à son visage. Ni agarlan ni anyadai okoro ni garlan ni nyadai masakela Le roi leur donne un ordre de se déshabiller. Europe masake be jendi ko ka fini boala peu ko ki woro ni nana ni che muzo tala cha tala be ni stray bulegi bi bo luchi bi bo ibi ble kurukutu ko ki wala. Non. Ils enlèvent leurs vêtements. Obiga fini bula Europe Et se revêtit en une autre habit. Obina fini wala Dioila. Et ils disent. Abnafo no garder non nafo. Tu as fait des péchés avec tes vêtements. Ye jurumu keni ga fani. Ye jurumu keni ga fani, jurumu la ko chama keni ga fani. Les vêtements en péché ne rentrent pas dans la maison de notre grand seigneur Maniou. Ko ga do ko jurumu karani fani mi ko lu teddo anga alabaka no Maniou. Jurumu e jme bulo. Ni Muhammadu kala bato ala mi kelenye kray ci de ni o bato ye jurumu ke. Ni te malaku Koudamu na ka bol na fe ye jurumu te. O mo be ga funu buila peu. Ci bla ko mi bay bangi tukumena. Ka fini wala Dioila. Ko sabu ko fini jurumu to ti do anga alaka. Hali kafiri ya ka buli buto
ka boli bunya ka tokoto ka valeri mais aw maîtrise la wono were ba nga maîtrise kono duna nula ni photo ni ma fala be kaka ami sel ndi nyobe selbi ni kan va chite chifu beke meki ko do nyoma wa amabane anyere chita nga slamia mene dala ambolo mais selbi ni kan va ni ko sello kafri ko do ya ki mo wonen mo miru nyina no ga sele ko do kafri yara na fugu welu bon ye kafri yere ayi desavi yoro do la kafni dula ko ite do ne ka alaka inogole mais on bita mo de wele gero na ko na ngata misirila unogole islamé ko do de doga bara be me kata gero na woni fo anche opma awla ngata misirila ngata sel awla ngata misirila ngata sel mais inogole do umogo tola janaba bila umogo tola umogo te fo ila ngata sel ko mais ngata sel bega seli bi minewa la ala ma fo bega seli re janaba na ko bina metri kono ni on ga wele da kai kan islam di mais ka fi politique ko nogole ti dale fi beni ga nogole da islam wa to nga bi to nga dinana no karabbe am mo be mina jien la haramaso mais mo ko ami ala no fa ami ala yerete o ina fiye ko go ala ya hadna muruzuwe. Après cela, ils vont apporter une bague à main. No kara obina ni bulla bagi doye kano dima. Obini mani bulla bagi doye. Nui woro peu. Ka jurmu finu buila ka fini kuro doye jurmu teminu na. D'après lui. Non. Et disent. Obina fi woro la. Va chercher le pardon de Dieu avec cette bague. Ta ya fa ni anga ala fe no e boli aywa ni bulla ndegay. Ta ala ya fa del ni bulla ndegay. Si la bague reste à ta disposition, cela veut dire que tu as eu le pardon du fétiche. L'écrivain du livre a dit, après le roi Koudam donne l'ordre d'ouvrir la porte du fétiche. Agon mamina no kerasa masaka be jedi ka fo ay boli yere ka sudane masaka be ni temu boli krefe nga boli yere ka bobe o kuma ayo dale sa ala batula kadu an alaka no yarabu maniwe non. S'il entre dans le lieu où se trouve le fétiche, mamina ni dona boli yere bi yoro mi nu dona yoro la sa il s'effraie. Il tremble. Le visiteur pense qu'il est attiré par le fétiche. Boli mastri menna from family ni daraka abi palikede. Ils disent aux visiteurs, Yorobe obuno kando bulla jela manno e tubide ngurayi. Fermez vos bagues entre vos paumes. Ako ay ika bagi mine aywa ika ibolo feruka bagi dala. Ne vous débarrassez pas de vos bagues. Ako kanato ika bagi kayoro janye la kanato ka klela. Si vous enlevez ces bagues, vous allez ressentir une douleur au niveau de votre main. Mais alors que vous êtes en recherche du pardon, à chaque pas d'avance vers le fétiche, les colis du fétiche le poussent à reculer.
boli yɛrɛ ka masiriw ani boli yɛrɛ ka kow ani boli yɛrɛ ka bagabɔw n'a ka sɛtaniw o yɛrɛ kɛmɛ ka jatigɛ min na boli lajɛra yɛrɛ kan i bɛ ka gɛrɛ mais i siralen don i bɛ ka gɛrɛ nafolomafɛn minnu bɛ yen bɛɛ panikelen don olu nɔfɛ o y'a dabɔ a kama gariw bɛ na n'i ye ka n'i bagabaga ta i bolo fɛrɛ bagida la kana to ka tile la dɛ n'a tilar'i la boli bɛ dimi kɔrɔ e na mɛ yafa deli la n'a tilar'i la a bɛ dimi kɔrɔ dɛ i jan don fɛ yen na bagi labɛn bɛ o fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ma na o bɛ bagi n'u tɛgɛ la jɔnni bɛ ka nin fɔ kira ye de o de ye Abdul Anseli Juguni ye o kana ɲɔ kɔ dɛ tuma min na ni kira ye sahabaw ɲininka jɔnni bɛ masakɛ ka yɔrɔ dɔn Abdul Anseli Juguni ye kuma ta o kuma kira ko a ka ɲɛfɔli dɔɔnin kɛ o bɛ ɲɛfɔli la u y'an kɔrɔ ko waati min dira ma ko nɔgɔya don la dɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye k'an hakili to a la walada in ka jan kosɛbɛ yɔrɔnin kelen baara tɛ ni Ala ye waati wɛrɛ nɔgɔya ma an y'a bila yɔrɔnin min na tewu a b'a hakili to o yɔrɔ la an b'a ta o yɔrɔ la n'a tulo kɛrɛfɛ kɛra min ye n'Ala sɔnna a bɛ n'o sɔrɔ n baden minnu ye dugawu ɲini yɔrɔ o yɔrɔ la an ka dugawu bɛ bɛɛ ye jamana in bɛ lahala min na fana Mali an bɛ dugawu kɛ jamana in ye ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye ka dugawu kɛ an ka sous-région bɛɛ ye ka dugawu kɛ silamɛ jamana bɛɛ ye karamɔgɔ fɛn o fɛn ka baara laseli ye jamana in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka ɲini Ala fɛ tiɲɛ yɛrɛ min Ala k'a dɛmɛ Ala k'an ka dɛmɛ mɔgɔ ye Ala k'an mago ɲɛ Ala k'an mago to ni Seydina Ali yɛrɛ bonya na hɔrɔma ye ni Serifu bonya na hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam n y'a fɔ a ye tariku in ka jan kosɛbɛ mais n'an taara n'a ye dɔɔni dɔɔni ni Ala sɔnna an bɛ se n'an taara n'a ye dɔɔni dɔɔni an bɛ se nin ye an ka tako 7nan ye wa ni Ala ye waati wɛrɛ nɔgɔya an ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ seegina sanfɛ n ye layidu min ta ni Ala sɔnna an b'o dafa o yɔrɔ la ni Ala sɔnna fana fayida ko hakili b'a la o y'a ɲini an fɛ k'an ka fayida di u mago bɛ fayidaw la komi n kun ye layidu min ta o 6nan la an y'o di bi ni Ala ye waati wɛrɛ yira an na inshallah fayida wɛrɛw bɛ yen siga foyi t'a la minnu bɛ ko gɛlɛnw kɛ ani fana n ye layidu min ta a ye fana sahababa min ni Ala wele n'a tɔgɔ ye a tɛ bi fiyewu ni Ala kɛra y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ni an yɛrɛ y'a kɔrɔbɔ n ye layidu ta a ye ni Ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ sigi wɛrɛ la n b'o tɔgɔ di silamɛw ma Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana minna dunyaka rahmatan innaka antal wahhab laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul azim salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun as-salatu was-salam على المرسلين والحمد لله رب العالمين هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته